fait, Maliens très urgent. Balimaou, embargo bina narankauka. Maliens, kunu lundi, yak agali, ani kufa, ou embargo bin naranka. Mobilité bois, mobilité doux. Kunu, narankauka mobili wilila. Kabi kunda bamagoka. Tero ya bella segika do narankono. Wan narankaw globala ni tiendo we ni galundu. Mayon asimi fanga to kera propaganda de. Balimo narankaw bo nyegangono. Dimashi kidal mogo fene feti la kuga independence. Balimo tiembo ga bange dondon. Aw nyende keleke kuga galon tege dabla jamana ka jo tieka. Mais tellement asimi desera, tellement asimi ya fanga desera, ou ya ke mugo minere ko mugo datugu kasola. Ya balimaw. Narankaw dabaw ye la fierté aw yeble. Kadamine nara fo sibi ate ko mobilité la ki be sirata sino bi nitre. Ou kon narankaw ou te voyager fo nouvel ordre. Ni naranka de ni minena kibi kata hal bamago ubi faka uye mobilité bu uyu la segi kunu umu bro umu neni u sera tero ma uka segi ka don narankono uma cheni kelenge kunu narasira fe uye naranka u la segi ka don narankono uye mobilité be bloqué kunu dimanche Azawadi mugo fene olubugu ka indépendance koko fete. Malien deun aw dun koko kidali be Mali bolo. Ni kidali be Mali bolo aw koni nyebe Azawadi jamana kono deuna. Nin kera kidali chamanche dila. Chauffeur bombardement, clé bombardement ou yabla. Ne a fongo asmi fonga kera zirindai. Ko chauffeur bombardement, clé bombardement ko tero ye kidal bla. Mais Maliens ay vire ko na laje. Tero nuka marfa jugu de joleno kuga jamala kuli. Nyafo aw nyena. Mo yagi agali denye dobe. Kato ko Amza. Akonanga avion na yelena kidali kunaba lajigi. Amza mainde. Abe fo Amza ma ko Zul Fakar. Amza de Sedina Ali. Parce que on ten galon tige. On tout ka dugono de on negen galon ka. Mais on présent bina jo télé là. Ko ne jege blaji la. Ko beta yoro manaja. Ko me ko ne jege boji la. Ko bi pete aw ni sans parente ne présent. Malien faka bla kuna ko asimi Mali détruit. Wa asimi desera. Malien angana jamana ko ke mugo koyi na tigi desera a desera ka wuli billahi asimi desera asimi fanga kira mugo datugo kasola abana ya balimaw kidali fle naram blogera men narankaw ni sibikaw ni bakununkaw ni chawache di yereke che muso mini yereke muso kibe sirata ubi nibo foite boala narankaw ay to aw faso kono folo faut nouvel ordre. Yagi koga foye, faut nouvel ordre. Parce que les gars loi be Mali kono bi.